Maa bɛ dusu ka i yɛrɛ sɔn, nka i ti dusu k'i yɛrɛ jɛ dɛ. Jalo, o tɛ kɛ. N b'i lamɛn bi ɲininkali la. Jawara. Ne. Yala o, e yɛrɛ ye kibaruya jumɛnw de sɔrɔ nin diɲɛ laban in na? Jalo, ne ye kibaruya min sɔrɔ, n y'o mɛn Aliyu da, karamallahu wajiyahu. Aliyu ko ko diɲɛ tɛna wuli fiyewu ko fɔ wagati dɔ ka na Ala kira mantow ma, ko silamɛya tɔ tɛna to foyi ye n'a bɔra a tɔgɔ la. Silamɛya tɔgɔ de bɛna ye mɔgɔw la, a kɛwale bɛna bɔ u la. Kuranɛ tɔ bɛna to mun ye? A sɛbɛnnen don papiye kan dɔrɔn, an ka taga a kalan, nka kuranɛ jogo ɲuman tɛna ye mɔgɔw la. Badara Ali ko ko walasa i ka se ka wagati in dɔn, n'a nana ka sɔrɔ i ɲɛ tɛ ale la, a waati dɔnnibagaw u ɲɛsinfan o ye musow de, wa u ka diinɛ o ye nafolo de, ko sɔnnifɛn fitinin u tɛ kun n'o ye, caman yɛrɛ fɛnɛ t'u bɔ. Badara Ali ye nin kibaruya in de fɔ diɲɛ laban waati in na. An k'an janto an yɛrɛ la. Wasala.